ni a jama lajɛrɛ kɛra Kucala a bɔlɔnbɔlɔ Mbala Bokari Damɛlɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ kɛnɛ in kan ye. An ye nin ko in dabɔ cikɛla gɛrɛ de kama nka diɲɛ na ko o n'i b'a kɛ hali n'i ta don mɔgɔ wɛrɛ bonya don a la o de kosɔn anw tun y'a yamaruya an ka dugukolotigi n'o ye yanmɛri ye k'ale wele ka bonya don a la ka tila k'a yamaruya sigida tigi n'u ye Baba Kumana ye k'a bonya sɛn sinon nin ye anw yɛrɛw ka ŋaniya ye a kan ka fɔ i n'a fɔ faama de y'an bila a la nka hakili de bɛ baara kɛ an y'o tɔgɔ fɔ diɲɛ bɛ k'a dɔn o bonya bɛɛ yan sinon cikɛla yɛrɛ ka labɛn don n bɛ foli di Kucala gouverneur ma ka foli lase Baba Kumana ma gouverneur 2 de b'an bolo ka foli lase San gouverneur ma ka foli lase dugutigiw ni alimamiw bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase yan maire ma ani maire tɔw bɛɛ ka foli lase chambre d'agriculture 5 de bɛ anw fɛ Kucala San Bila Tomiya Noroso ka foli lase o chambre ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase secteur Kɔrɔsɛnɛ mara minnu ye nin ko in labɛn Kɔrɔsɛnɛ mara secteur 10 min bɛ an ka filiale kɔnɔ ka foli lase a secteur 10 bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase coopérative 2,200 ko min b'an ka mara kɔnɔ ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase Kucala dugutigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnyana ka tila ka foli lase an baarakɛɲɔgɔn CMDT Bendia Kafo gendarmerie polisi ani gardiw ni ɲinana mɔgɔ min kɔ nisɔndiya nɔya ye parce que an nana jama min sɔrɔ yan cikɛlaw la ni fonctionnaire t'o la pewu o nisɔndiya kama kuma dɔ bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ a bɛ ɲagamu i bolo kɛrɛnkɛrɛnya ka foli se Kucala musow ma n'i y'a mɛn den ɲuman muso don ka foli lase Kucala jeunesse ma labɛn o labɛn n'a bɛ ɲɛ Sénégal kunda fonctionnaire kunda jamana o jamana na jeunesse de bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la ka foli lase u ma yan de ye miyankala ye Sénégalais ka bureau min bɛ Mali kɔnɔ n ka foli bɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnyana a président n'o ye Bakari ye Bakari Kone ka bɔ Kucala yan ka foli lase a ma k'a fɔ ko alhamdulillah ka tila ka segin a kan alhamdulillah rabbil alamin foyi tɛ kɛ gansan hakilitigiya ka di Bakari Kone a ye ŋaniya min siri k'a fɔ cikɛlaw ye k'a fɔ an ka ŋaniya yira transition fanga na ka taa Asimu Goyita la a n'a ka gouvernement Sogɛli Mayiga n'a ka jɛɲɔgɔnw n'a ka ministres n'a ka directeurs fo ka taa se a yɔrɔ filananw ma ko an ka senkɔrɔma dondo ko an k'u senkɔrɔma dondo nka ale ti fɛ o senkɔrɔma dondo ka kɛ Bamakɔ a bɛ fɛ o senkɔrɔma dondo ka kɛ Kucala faso la yan an tɛ taa Bamakɔ dɛ an b'an ka senkɔrɔma dondo kɛ an faso la gouvernement k'a dɔn ka fɔ minnu nana aw de bɛna sɛbɛntiya k'a fɔ ko est-ce que Asimu n'a ka jama u bɛ transition min na farancɛ fanga an bɛ n'aw senkɔrɔma dondo wa an bɛ n'aw dɛmɛ wa an b'u ka bila la wa u ka hakilina ni an ka hakilina ye kelen ye wa k'a jira k'a fɔ jamanakuntigi min b'an bolo denmisɛn don nka hakili ka bon munna hakili ka bon a ye janto an kɔɔrisɛnɛ mara min na ka kɔɔri kɛ 56 ye ka nɔgɔ kɛ 2,200 ye ka farafinnɔgɔ kɛ fu ye parce que farafinnɔgɔ tun ye 1,000 la k'u di 100 ni e bɛ mɔgɔ senkɔrɔma dondo mɔgɔ min fɔra ka e senkɔrɔma dondo e ka taa o de senkɔrɔma dondo nafiliya t'a la foyi t'a la wa an b'a senkɔrɔma dondo nin donna min kasi la a tigi ka yafa an ma ka jamana fo ka muso n'a cɛw fo ala ka jamana ye basigi ala ka jamana ye basigi funteni bɛ jamana kɔnɔ ala k'a futinɛ ban pewu Kucala fédération tɔgɔ la ko ka ci lase bɛɛ lajɛlen ma Kucala n'a nɔgɔyajugu min ye kɔɔrisɛnɛ min tɛ kɔɔrisɛnɛ ko an bolo bɔlen don an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Kucala kɔɔrisɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na i mana kɛ mɔgɔ sugu sugu ye an mako b'i dɛmɛ na an mako b'i la Kucala mara kɔnɔ yan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili kɛ kelen ye an ka ŋaniya kɛ kelen ye an ka taasira kɛ kelen ye Kucala cikɛla bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na hakɛto bɛ na salaw Mahamadu Mali kɔɔrisɛnɛw ka ɲɛma ye Bokari Kone ye a ye ɲininkali kɛ a la. Dina jɛrɛ kun ye ka Kucalakaw fara ɲɔgɔn komi kɛra confédération président kura ye ka na Kucala bɛɛ fo ka fanga in bonya da Kucala kan cikɛla mɔgɔ 11 de tun bɛ yen mais sisan réserve y'a fɔ n ye minnu bɛ ka o tɔgɔ sɛbɛn secrétaire y'a fɔ n ye k'a taara jɔ 21 na minnu bɛ yan kɛnɛ in kan a bɛɛ kɔɔri cikɛla n nana ka na essayer ka confédération fanga nɔgɔyalen ne ma n nana essayer ka na ɲɛfɔ n balimaw ye ka fanga in kalifa n balimaw ma k'a ɲini u fɛ u k'an ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni furugu b'olu kɔnɔ o hakili la ko an n'u bɛ se ka
ka baara kɛ jɛkulu min sigila kɔrɔsɛnɛ kama y'a ɲini u bɛɛ fɛ u bɛɛ ka n'an ka fara ɲɔgɔn kan an k'u yɔrɔ don bureau in na an ka bureau baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi ci lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn kun yɛrɛ min ye o ye ko transition min ye bɛɛ Mali kunna bi ala ko tiɲɛ u y'a don an kɔrɔ cikɛlaw ye ka an ka kɔrɔ prix kɛ hakɛ ye kɔrɔ ma deli ka se hakɛ min na cikɛla 20,000 min bɛ yan bi an fana y'a ɲini ko fana ka transition in kɔkɔrɔma don fo ka taa se transition dan na k'a kɔkɔrɔma don u bɛ se k'o kɔkɔrɔma don ni fɛn fɛn ye anw de ye cikɛlaw ye anw de ye kɔrɔ cikɛlaw ye kɔrɔ fana an kɔrɔ cikɛlaw fana ye Mali kɛlɛkɛcɛ dɔw ye parce que salo kɔrɔ ma sɛnɛ min kɛ bɛɛ ɲɛ b'a gɛlɛya la n'an bɛ kolonialiste ko taa fo a n'a ka gouvernement o ye min kan ye ala ma tora an kɔnɔ o ye min kan ye cikɛla 20,000 ni kɔ min bɛ kɛnɛ kan yan an y'a ɲini u bɛɛ fɛ u bɛ ka transition kɔkɔrɔma don nin bɛɛ la ne dogola ka na de u ka kana fɔ arajo la arajo 19 de bɛ yan arajo alimentaire dɔw bɛ yan bɛɛ bɛ kalama an m'a fɔ arajo kelen na ko ne bɛ na mɔgɔ 20,000 ka kɛ nin ye ni siɲɛ fɔlɔ ye ka bɛ rond-point in bi yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ de jama ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka a ma fɔ arajo la yen na n'a tun fɔra arajo la ne ma taa n'a jama tun bɛ kuku cala nin bɛɛ cikɛla nin bɛɛ bagan mara la nin dara ala y'a kɛ n'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ ka fanga ɲini k'a sɔrɔ o ye n ka volontaire ye mais fanga in ka to n bolo a k'a ci a kana ci o tɛ ne ka pouvoir kɔnɔ a tɛ tɛmɛ san kelen kan fɔlɔ Kucala mara ye ne kɛ député ye n ka mandat 3nan na o ye n kɛ député 2007 a kɛ député 2013 a kɛ député 2020 ne Kucala fu la o ye ne kɛ député ye ne ni parti pouvoir taara ne taara contre parti au pouvoir 13 000 écarts Mali b'a écart ɲɔgɔn ma kɛ o de tɛmɛ ne ni parti au pouvoir cɛ parti min bɛ pouvoir kɔnɔ o don ne taara contre la ka 13 000 écarts don n'a cɛ Kucalakaw de ka bonya ye o Kucala bɛɛ bɛ fo o la ne ye fanga ɲini k'a sɔrɔ o la o Kucala ye n dɛmɛ k'a sɔrɔ o assemblée cilen u m'an jigilatigɛ Kucala la u ma Kucala jigilatigɛ n na u tugula an kɔ comme ka tɛmɛ fɔlɔ yɛrɛ kan ka kɛ n'o ye n taara ka taa confédération présidentielle fana ɲini o cogo la cɛgɛlɛn dɔw tun bɛ yen bɛɛ b'a dɔn olu dɔw beli moyen b'u bolo ka tɛmɛ an kan o ye wa nafolo caman donni ka di mɔgɔw ma o bɛɛ na taa ala ye a to cikɛlaw y'u ka danaya da ne kan mais dɔw ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ko n delila ka interpellation min kɛ 2015 o kama n y'u ka parti mɔgɔw ma ko sa sogo sila ne kana k'a ye n'o tɛ a kelen tɛ k'a fɔ ko n delila ka faso nafolo dun a kelen tɛ k'a fɔ ko n tɛ mɔgɔ jɛlen a kelen tɛ k'a fɔ ko n tɛ cikɛlaw fɛ mɛ min ɲini cikɛlaw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ mɛ min ɲini cikɛlaw fɛ an kana sɔn Mali bɛɛ confédération sigilen secteur ye 42 ye coopérative ye 7,777 coopérative de bɛ yen mais secteur 42 filiale 4 kuma min jɛni bɛ filiale kelen min na o ye ne ka yɛrɛ ka filiale ye Kucala ne ye sɛfan fara ye ka kunkolo sɔgɔ kabakuru ka janfa t'o la ne ye sɛnugu tilennen kala t'o kɔnɔ anw de ye kelen ye anw de ye badenmaw ye yan mɛ min ɲini an fɛ nin de y'an ka kɔɔri ye tarawelakaw nana n'u ka suwa e m'a ye y'o bɛn ka segin an bɛ nin de dɔn nin de y'an ka kɔɔri ye an bɛ nin de kɛ fɛn bɛɛ ye an b'a ɲini gouvernement fɛ transition n b'a dɔn yanniw ka taa u bɛ nɔ bɔ u bɛ bila ɲuman di maliyɛnw ma kɔɔri sini fɔlɔ sigila Kucala 1974 o y'a sɔrɔ ne bɛ san 1 na ka na se bi ma an bɛ ɲini ka se san 46 san 50 ma usine bɛ Kucala yan mais jusqu'à présent Mali kɔɔri bɛ ka bayɛlɛma 1,5% seulement an ma se 2% ma n'a ye 3% sɔrɔ san o san Mali tɛ taa baara ɲini kɔ kan bilen an bɛ dɛmɛ ɲini gouvernement fɛ hali bi ka se k'a ɲini balimaw fɛ an ka transition in kɔkɔrɔma don bi lajɛ tun ye transition kɔkɔrɔma doli ye ale ka confédération présidentielle fanga ye n kɔni y'a ɲini ka sɔrɔ mais a ka to n bolo a kana to n bolo u bɛ pouvoir wɛrɛ bolo o tɛ ne bolo ne se k'o yɛlɛma n bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ k'a ɲini administration fɛ u ka Kucala dɛmɛ cogo bɛɛ la jaa ye sɛnɛkɛtigiw ye jaa ye kɔrɔcikɛtigiw de ye maa dɔw b'a dɔn u b'a kalama ne ye subvention kɛ engrais ye a bɛ komi i ye Kucala cikɛla kelen kelen bɛɛ lajɔ ka 1 ni 400 ni ɲɔgɔn ta ka d'a bɛɛ ma nafolotigi bɛ se k'o kɛ subvention kɛra engrais gouvernement bɛ jɔ ni min ye subvention kɛra fɛn wɛrɛ tilala ka diya n ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye gouvernement tilala ka subvention kɛ ka tila ka kɔlɔsi ɲina ni ɲinan tɛ an dafɛ jamana dɔw bɛ yen ko an kana jamana tɔgɔ fɔ sinon an dafɛ jamana dɔw bɛ yen min sɔrɔ an ka subvention engrais la Mali yɛrɛ t'o nafa sɔrɔ mais ɲinan o y'a kɔlɔsi engrais tɛ se ka bɔ Mali da fɛ ɲinan ne yɛrɛ min ye confédération président ye ne yɛrɛ min ye Dugula engrais feerelaté député ne min ye interpellation kɛ député engrais feerelaté ko la ne y'a foro min bɛ Bamakɔ n y'a ɲini ka engrais bɔ yan ka taa a ma se ka taa agent y'a minɛ Bamakɔ donna la n ye n yɛrɛ fɔ ka n ba fɔ ka n fa fɔ o diyara ne yɛrɛ fɔ ne y'a agent ladiya parce que a ma sɔn ka di fo n ye papier de bɔ yan so ka taa d'u ma o tora k'a labila ne b'o de fɛ hali ne yɛrɛ ye tiɲɛni kɛ wɛrɛ nɔ min ne b'o de fɛ n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ français an b'u dɛmɛ n'an seko damayira bɛɛ ye an bɛ se fɛn fɛn an farikolo n'an ka moyen bɛɛ fɛn bɛɛ moyen ye jumɛn ye n'an ye kɔɔri min sɔrɔ kɔɔri bɛ tɔnɔ min ladon transition ka se ka bɔ da fɛ jamana lɛnpo ka se ka sɔrɔ ka ɲɛ fɛn caman ka se ka kɛ ka ɲɛ an kɔni b'u dɛmɛ cogo bɛɛ i yɛrɛ fɛ an bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ min kɛ an b'u bɛɛ ka bolo kan an yɛrɛ n'an sen welewelekan min bɛ n bolo o ye ka dugawu kɛ ala ka samiya diya sanji nafama ala ka nana ye ala ka kɔɔri ɲa ala ka sumaw ɲa ala k'an kisi ji ma ji min b'an cɛ ala k'an kisi fiɲɛ ma fiɲɛ min b'an cɛ ala k'an kisi sanpɛrɛ jugu ma ala k'an ka samiya diya welewelekan min bɛ ne bolo n b'a fɛ cikɛla bɛɛ ka na an ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ a cɛ n'a muso fɛn o fɛn pɛrɛnlen don n'a b'a fɛ an dɛmɛ ka baara in kɛ n bolo bɔlen don bɛɛ ye u ka na an ka u ka don bureau in na u ka mɔgɔw tɔgɔ di ma u dalen don mun na ka tɛmɛ ne ka walima ne yɛrɛ ɲɔgɔn u ka don bureau la an ka jɛ ka baara in kɛ ne ma danna yɔrɔ min kan ne tɛ latɛmɛ yen ne fila yɔrɔ min kan lajɛ kumana min na ni nin kɛnɛ ninnu kun cɛra foli taara bila Kucala jamanatigila la seereya min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye kumakɛlaw y'a fɔ cogo min na
yayi na yɔrɔ n'a kɛra kɛcogo ma mɔgɔ mɔgɔ dugu in kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ sankɔrɔ a ma dabɔ bi depuis lawale la ko caman bɛ yen jeliw bɛ tile k'a fɔ aw ɲɛna yan n'a bilenna kɛnɛ ma n'a donna yan sumanen bɛ bɔ n'o ye tiɲɛ ye n'i ye hɛrɛ sɔrɔ dugu tɔgɔ la n'i ma ɲinɛ i bɛna jujɔ yan anw fana ta tɛ dɔwɛrɛ ye ka foli kɛ ka dugawu kɛ ko ala k'a kɛ si ani kɛnɛya ye bɛɛ ka kunkɔrɔta a ka sɔrɔ a kɔnɔ a kana dan mɔgɔ kelen ma bɛɛ ka kunkɔrɔta ka sɔrɔ a kɔnɔ Bayini kuma fɛ a ma ɲi da kelen na dɛ ala kana n'aw ɲuman ye an ka gatigi tɔgɔ la ne ye Umaru Yusufu Watara ye u b'a fɔ ma Bayini kabilatigi tɔgɔ la ne o ye Sheikh Umaru Watara ye Baru a ye aw ka nali kibaruya fɔ an ɲɛna k'a fɔ aw ka kan ka se yan ale Baru tɔgɔ la Watara faso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Kulubalila tɔgɔ la Kucalaka bɛɛ tɔgɔ la ko aw bisimila aw ye nali min kɛ nin ye ko o jala an ye Bakari Kɔnɛ a ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ a jala an ye a jala Kucalaka bɛɛ ye ko Kucalaka kunnawolo don Kucalaka ɲɛtaa don Bakari Kɔnɛ a ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ko a ma bali Watarala faso la Baru ka cikan don ka da Bakari Kɔnɛ yɛrɛ ka taaboloya kan ani cɛsiri min b'a la dugu in na dugu in ka keleya n'a ka bɛn n'a ka ɲɛtaa la o dogolen tɛ maa si la n'a bɔra Kucala kɔnɔ ka taa Bamakɔ Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bolo sinna maa min ma k'o kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o kɛla Kucalaka ye o ye Kucalaka sankɔrɔta ye o ye Kucalaka kunnawolo ye ka a bɛ dugawu kɛ faso tɔgɔ la Kucala bɛ tɔgɔ la ka ɲɛsin Bakari Kɔnɛ ma n'a jɛɲɔgɔn doni min dila u ma ala k'u s'a kɔrɔ o nana bonya min da Watara faso kan ko bonya don Watara yɛrɛ tɛ se dɛ ko ala de ye se masa ye Bakari Kɔnɛ ani a baarakɛ ɲɔgɔn ko u bɛ u kalifa don ala la ala ka u tanga baara in kɛcogo ɲuman ala k'a nɔgɔya u ye ka jɔrɔ u la Watara b'u ka bila la bi a b'u ka bila la sini u mago mana jɔ fɛn o fɛn na o seko bɛ kɛ o dilali la k'u b'o seko kɛ a la n'ala sɔnna ma o tuma u bɛ ala deli ɲɛmɔgɔ in ala k'a ko a si la a tafanga de bɛ ala bolo ala k'a d'a ma a dawula de bɛ ala bolo ala k'a d'a ma a se de bɛ ala bolo ala k'a d'a ma ala k'a kɛ Kucala yɛrɛ ka ɲɛtaa sababuya ye o tuma Baru ka kumakan don k'a da an faw n'an kɔrɔ ka kɔrɔfɔ kan ko gasi ma aw sɔrɔ o tuma ala k'a sabati sala rasulillah ni barika ye ala ka dugawu minɛ an ma an mɔkɛw tun bɛ na yan wele yan an faw tun bɛ na yan n'an nana yan an ma sira kura bɔ bilen ma daminɛ bi wa ala ka bulon kɛ furutututu ye n'o dugawu k'u ye ala ka bulon n'an ɲɛ dara kan hakili bɛ jigin jamanatigiya la parce que Kucala dɔrɔn bɛ se k'a fɔ bi Kucala jamanatigiya de sinsinlen don n tɛ se ka yɔrɔ tɔw ta la gosi mɛ k'a fɔ bulon in an bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na bilen a yɔrɔ man ca an bɛ dugawu k'u yɛrɛ ye ala ka bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔya daminɛna yan ala k'an nafa n'a barika ye ala k'u ka dugawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ an ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin قدر ومقدار العظيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله يقوم فبالو نومنا عبد وترا يرادو فيمني كاجي كسبه بارك awo raw fili ni ñi ni baram nata je ka baradi do ko sobe ma kelentisi technicien kelentisi ne kelentisi e kelentisi ma wori kelentisi fanga jedi ko franonga ko ko wuli kandi ba ko pi ko sobe wala sa sibrido ko demba nyuma le nyama koro ko sobe mutueli kenaso ko kenaso mabu musa ka franonga kawo yasa kina ka se ka sabati yasa aka se ka furake ko sobe soro mo wori babo o yeche o kene kan an ka ciden mun tun bɛ yen kosɛbɛ n'a kɛra ale ɲɛna o ye Amadu Gindo ye kosɛbɛ Amadu Gindo ye fɛn min sɔrɔ mutuelle kɛnɛya in kan musaka minnu kan ka sara kosɛbɛ kalo la wala tile la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn ka sanga ni jamanadenw ka furakɛli kɛcogo nɔgɔya ye mutuelle denba ɲuman ni hakilina ye min taara centre denba ɲuman fɛ ni o ye dɔgɔtɔrɔso ye min sigilen filɛ Ɲamakɔrɔ o madame Kulubali Balakisa Konate ni ale ye radio Danbe club des amis musolakaw olu ka ɲɛmaa ye Madame Kulubali Balakisa Konate n'o ye radio Danbe présidente inchallah alhamdulillah laɲini wɛrɛ t'a la silamɛya ka ɲɛtaga kɔ ka se ka dayɛlɛ an balimamusow n'an balimacɛw ye u ka se ka furakɛli sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ musaka bɛrɛ ma bɔ an kɔni ka laɲini kunba ye o ye ka nin baara in sigi o kama barisa an b'o bɛ cogo min o ɲɔgɔnna dɔ de don yasa silamɛw bɛ se ka furakɛli sɔrɔ nɔgɔyara cogo min bi sigi kun y'o ye baara in i b'a dɔn k'a fɔ baara in tunna n'i bɛ don i b'i tɔgɔ sɛbɛn nka nin promo in kɔnɔna na tɔgɔ
sɛbɛ wari binnen don o la i dan ye i kana n'i ka 600 ye ani ka pièce min b'i bolo a kɛra carte d'identité ye o a kɛra carte d'identité ye o a kɛra wolosɛbɛ o i bɛna i n'o o ye dɔrɔn ka 600 sara i ka papier bɛ dilan ka d'i ma o kɔrɔ n'i y'o sara ka ban kalo 6 kɔfɛ i ka farigan mana wuli i bɛ na ka na furakɛ 100 sara o 100 sara i bɛ 25 de sara i b'a fɔ nga ni promo tɛmɛna i b'i tɔgɔ sɛbɛ i b'o wari sara i tɔgɔ sɛbɛ wari ye 200 ni maa min yɛrɛ b'a fɛ ka na i tɔgɔ sɛbɛ olu bɛ don u ka kalo fɛnɛ na komi ni promo banna a bɛ kɛ kalo i bɛ 100 de sara san kɔnɔ o bɛ bɛn 1000 ni 200 ma an y'a lajɛ fɛnɛ dɛmɛjɛkulu fɛ k'u ka 1000 ni 200 k'o fɛnɛ tila an ye 600 ka di o fɛnɛ na yasa ka kɛ nɔgɔya ye alhamdulilayi dɔgɔtɔrɔso filɛ Ɲamakɔrɔ cité la b'a fɔ yɔrɔ ma ko Pɔntordi n'i sera Pɔntordi kan dɔrɔn i bɛ tɛmɛ station na i b'i ɲɛ kɔrɔta dɔrɔn i ɲɛ bɛ étage ba min na o de ye centre d'émaillement ye n'Ala sɔnna ma n'aw sera yen a bɛna mɔgɔw sɔrɔ yan nɔ nin dɔgɔtɔrɔso in sigikun foyi t'a la yasa an bɛ se ka furakɛ nɔgɔya la n'i y'a mɛn k'i bɛ baara o baara kɛ o y'a sɔrɔ i ka kɛnɛ dɛ kɛnɛya jɔyɔrɔba de b'an ka diinɛ na koyi i b'a sɔrɔ hali dɔ ka kan ka wuli ka se yan se t'a ye ka na sisan ɲɛ bɛ dɔ la a nana a bɛ wotoro de kɔnɔ a dɛmɛdɛmɛna de fo ka se yan yɔrɔ ale bɛ se ka don wotoro kɔnɔ ka na dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ se ka don wotoro kɔnɔ n'u bɛ fɛ ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ ko in yɛrɛ ka weleli kɛ téléphone numéro bɛ yen an bɛ jaabi jɔnjɔn di u ma u kan'u sigi promo ka ban k'u to ka sɔrɔ u ma se yan an kɔni b'o wele bila bɛɛ lajɛlen ma. o kɔfɛ radio ɲɛta o club des amis cɛlakaw o ka ɲɛma Elhaji Fode Tunkara. alhamdulillah nisɔndiyalen don ka bɛn nin wagati ma an bɛ muharamu kalo la komi i yɛrɛ b'a kalama cogo min na o ye hɛrɛ kalo de mutuelle denba ɲuman n'i y'a mɛn denba ɲuman dɔgɔtɔrɔso don dɔgɔtɔrɔso mun ni musow bɛ musow furakɛ cɛw bɛ cɛw furakɛ alhamdulillah o ye silamɛya taabolo ɲuman de ye jamana in kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ min y'a kɛ an fɛ yan o ye denba ɲuman ye denba ɲuman sababu bɔra min radio danbe club des amis olu de miirila ka nin ko in sigi sen kan alhamdulillah nin ye tare ye nin hɛrɛ ye silamɛya ma nin hɛrɛ ye silamɛw ma o kama ko in sigila sen kan a bɛ san damadɔ bɔ nka ɲɛmaayaso y'a hakilijagabɔ kɛ k'a fɔ an ka nɔgɔya kɛ sabu n'i y'a mɛn mutuelle kɔrɔ min b'a la ɲɔgɔn dɛmɛ don silamɛya dun fana ye ɲɔgɔn dɛmɛ de nɔgɔya mun bɛ se ka k'o la o kama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan yan an ka présidente Balakisa Konate ani an ka président Jean Sise an'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka fara u ni radio ɲɛta ka bolo di ɲɔgɔn ma alhamdulillah silamɛya baara yɔrɔ fɛn o fɛn a bɛɛ de ye kelen ye ni silamɛya kunkan bɔra dɔrɔn radio islamique radio danbe radio ɲɛta nin bɛɛ ka wuli ka jɔ ye bɛɛ ka laɲini ye kelen o kama an bɛ kɛnɛ in kan yan k'a dɔn k'a fɔ nin y'an yɛrɛ ka ko ye wolikan de ye silamɛw bɛɛ ka se ka wuli u ka n'u tɔgɔ sɛbɛn nin mutuelle in na sabu nin y'an yɛrɛ ka ko ye mais tuma caman i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw sen ka suma fɛn min y'u yɛrɛ ka ko ye dɛ silamɛw bɛ ɲini ka ɲinɛ o yɛrɛ kɔ k'u ɲɛsin fan wɛrɛ ma mais tuma dɔ la n'an ye hakilijigin kɛ ka ɲɔgɔn wele ka na hɛrɛ baaraw ma a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ wuli ka cɛsiri kɛ o kama nin baara in sigira sen kan sibiri la ka bɛn ni tubakɔrɔ tile 21 ye a dayɛlɛlen bɛ dɔgɔkun kelen bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka se nin ma ni sera nin yɔrɔ in na analyse o furakɛli o lajɛli o a bɛɛ bɛ bɛn ni 75% ye mɔgɔw k'u jija ka teliya ka na hɛrɛ baara ma minnu ni hakilila sigi ala ka barika don u la silamɛya baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala ka barika don u la ala ka ɲɛta di ala ka wasa di ala ka sankɔrɔta di ala ka bonya di Allahumma rabbi sɔla nabi Abdou ni jurunanko bɛ bi Mali la kosɛbɛ o ye kalanko ye o ye tiɲɛ fɛn min bɛ an tɔnsi wuli o ye kalanko ye ala ka kalanko ala ka sabati amina yɛrɛ bi amina nka sibiri don kɛnɛ don sigira kosɛbɛ n'o ye Leyila ka kɛnɛ ye hakili la e bɛ tun y'an ka ciden ye siga t'a la a kɛra yɔrɔ jumɛn ani waati jumɛn Ibrahim Deletu Kalabankura ACI kalayɔrɔ kura a bilala sen kan san 2019 ɲinɛ y'a san 2 ye n'a bɛ wele ko groupe scolaire Leyila Ture kalanso in na jardin bɛ n'o ye denmisɛnninw k'u kalan ka se kilasi fɔlɔ ni 2nan ma min ye kalan ye kalan min bɛ tali kɛ arabu kalan ka diinɛ kalan denmisɛnnin fitininw k'u dege silamɛya yɛrɛ taasiraw la ka alikuranɛ kalan k'u dege u la fana ale ni lakɔli kalan o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni kalanso in na 50 a bɛ n'a fɔ ka kilan 2 ye arabu o ye 50 ye kɛmɛ sigi la voilà 50 o ye arabu ye 50 o ye nazarakan ka san laban ɲɔgɔndan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ o ye denmisɛnninw wele ka ɲɛnajɛba kɛ denmisɛnninw ye kalan minnu kɛ san kɔnɔna na kuranɛ kalan minnu kɛra u kun arasulu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka ɲɛnamaya yɛrɛ o kalan min kɛra denmisɛnninw kun denmisɛnninw nana ka na o yira denmansaw la denmansaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ca yɛrɛ la an denw kɔni tun bɛ Leyila ka kalanyɔrɔ la u ye min kalan o ye nin de maa caman kɔni jigi fara
i bɛ denmisɛnnin dɔ ye san 3 san 4 u bɛ na u bɛ kuranɛ kalan u bɛ seliji tacogo fɔ u bɛ arabu ka ɲɛnɛmaya kɛcogoyaw fɔ o ye jigifa ye tabarikala ni maa wɛrɛ ko k'a fɔ ko i bɛ diinɛ wɛrɛ bila ko kana anw fɛ yan diinɛ b'anw fɛ yan mɛnɛ diinɛ bɛ yan kɔrɔlen diinɛ bɛ yan kɔrɔlen kosɛbɛ a kɛnɛ kan i ka ɲininkali sera jɔn ma kalanyɔrɔtigi yɛrɛ ni o ye madame Zeinabu ye an ye kuma di ale ma ale ni karamɔgɔ dɔw ka se denmansa dɔw ma olu y'u ka nimisawasa fɔ ni kɛnɛ in kan ne ba salamu aleykum rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ madame Traoré Zeynab Kulibali ka bɔ Sabalibugu 3 mouvement an bɛ fɛ ka dɔn aw ka kalanso in a bilala sen ka san alhamdulilahi rabbil alamin an ka kalanso in ɲamɛ ka ekɔliso in san 2 an daminɛ salon na sini ni jardin ni prémandé an daminɛ ni section 2 de an daminɛ petit ani moyen section mais ɲina an bɛ grand section ani petit section ani moyen section na ɲina ani prémandé ani deuxième année ɛnɛ san wɛrɛ la ani troisième année dayɛlɛ n'ala subahanahu wa taala ka jɛ an bɛ fɛ ka dɔn aw ka kalanso in kɔnɔna na kalan suguya jumɛn de bɛ yan anw fɛ yan an bɛ kan in 2 bɛɛ lajɛlen kalan an bɛ français kɛ ani arabu kɛ denmisɛnnin bɛ wuli ni kan in 2 bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ ka laɲini fanba ye mun ye ka ɲɛsin denmisɛnnin ninnu alhamdulilah ɲini min b'anw na komi fɔlɔfɔlɔ farango arabu ani sisan farango arabu différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ anw de bɛ kalan kɛ wagati min na an ka français tun bɛ kɛ semaine kɔnɔ siɲɛ 1 mais sisan farango arabu min bɛ yen sisan n'o ye fac-fam ye an bɛ jɛkuluba de kɔ n'o ye fac-fam ye an ka français ni arabu bɛɛ ye niveau 1 a si tɛ giriya ni si ye u bɛ français dɔn 100% u bɛ arabu dɔn 100% a ɲini min bɔ denmisɛnnin ka wuli ni kan 2 in bɛɛ lajɛlen komi an b'a fɔ mais fɔlɔfɔlɔ n'i tun ye arabu kalan i bɛ kɛ bolokofɔ fɛn ye baara tɛ sɔrɔ sisan ekɔli bɛ se ka baara kɛ anw bɛ se ka kɛ an bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ni ala subahanahu wa taala ka jɛ e bolo ka ɲɛsin denmansaw ma olu mun dara aw la ka u denw di aw ma ne kɔni bɛ min fɔ denmansaw cɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ min y'i den ta k'a d'a ma i y'a dama dɔnniya dɔ de kama a mana dɔnniya min dira anw kan ala ka dɔnniya nin fa ala ka minɛn d'a ma n'a ye nin den somɔgɔ bɛɛ lajɛlen an kɔni ye congé bila mais o tɛ kalan bannen ye dɛ n'aw taara so kɔnɔ aw ka denw dege lecture la so kɔnɔ ani kira la so kɔnɔ kalan yɛrɛ nin fɛn 2 de ye denmisɛnnin tɛ se ka fɛn lajɛ k'a kalan a ka kalan nafa bɛrɛ ma y'a la quoi lecture denmisɛnnin ka dege a la ani kira arabu la a ka se ka nin fɛn 2 dɔn o de y'an ka laɲini an b'o de fɔ denfaran bɛɛ lajɛlen an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma denmisɛnninw ka lamɔ la kuma kuncɛ kuma alhamdulilayi ne kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a barikada mɔgɔ sera an ka nin hakilaba in kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka se ni bɛɛ lajɛlen ɲuman i ka so fɛn min natɔla sɔrɔ ka n'i taatɔla sɔrɔ ala k'an bɛɛ sara kɛ jannatu firdawsil aala wa salaamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Sidi Samake ne fana ye promoteur d'école ye école franco-arabu dɔ ye Dawudabugu Soleil du Progrès i sera Lela Ture ka kalanyɔrɔ datugu kɛnɛ kan bi an bɛ fɛ ka dɔn i ye faamuya ni nimisiwasa jumɛn sɔrɔ n y'a ye alhamdulilayi an bɛ ala tanu kosɛbɛ ka waliman dɔn k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn ninnu u bɛ ka na fɛn dɔ la bɛ ka bɔ so tɛ gansan parents k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn ninnu ye min k'an ɲɛkɔrɔ nin a y'an ɲɛfa kosɛbɛ an b'u ka monitrices ni ka fara u ka maîtres ni u ka directrices bɛɛ lajɛlen kan ani promotrice yɛrɛ an b'a fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la kosɛbɛ denmisɛnw na alhamdulilayi u ye min yira n na a y'an fa français kunda jigi b'u kan wa fana n ye ala ko ye diinɛ yɛrɛ ta sira fɛ jigi b'u kan kosɛbɛ inshallah i ka welekan laban ka ɲɛsin denmansaw ma bon an bɛ min ɲini u fɛ nin ye kalanyɔrɔ in san 2nan ye kalanyɔrɔ kilasi tɔw bɛ yen nɔ n'i bɔra ka kilasi mun yira la sisan o bɛɛ kɛra prémandé deuxième année ni ala ye san wɛrɛ yira na k'u bɛna troisième année daminɛ donc an bɛ alahu taala fo ka waliman dɔn ala ka kalanyɔrɔ in jidi k'a yiriwa ka se fo ka se lycée bɔ a la inshallah kalabankɔrɔkaw kɔni ani kalabankura ACI-kaw k'a bila u lamini bɛɛ lajɛlen na yan nɔ u kana denw tɔgɔ sɛbɛn san wɛrɛ septembre kalo la ko tɔgɔ sɛbɛn dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye na ala ka jɛn ne tɔgɔ Kadija Traoré an bɛ fɛ ka dɔn aw kalanyɔrɔ datugu in kɛra bi e ye faamuya ni nimisiwasa jumɛn sɔrɔ a kan tiɲɛ na ne nimisi wasara kosɛbɛ denmansaw bɔra ka na an ka ko ja don an na wa kalandenw yɛrɛ an ye min k'u kun kilasi kɔnɔ u sera ka caman fɔ a la kosɛbɛ tiɲɛ na ne nisɔndiyara ayiwa welekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin aw karamɔgɔ ma aw ka jija ni cɛsiri la san nataw la ne kɔni bɛ min fɔ n tɔɲɔgɔn karamɔgɔw ye bɛɛ k'i jija baara min don n'a kalifari la i kan k'i jija k'i jɔyɔrɔ fa la wari ko tɛ mɔgɔ si tɛ karamɔgɔ sara sɔrɔ mais i b'i jija k'a kɛ ala kama ani bɛna sara min sɔrɔ da alikiyama jɔ don ka se ka denmisɛnninw na kalan cogo ɲuman na n'o tɛ mɔgɔ si tɛ karamɔgɔ sara sɔrɔ min ye an balakaw ye welekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin u ma ka sanga ni denmisɛnninw ka kalan ye ni kalan suguya i n'a fɔ ka kuranɛ kalan ka français fana kalan franco arabu kalan kɔni ye i n'a fɔ a fɔra cogo min na o ye tɔnɔ 2 cɛfan 1 nin i ye français dɔn i bɛ diɲɛ taabolo faamuya ka diɲɛ fɛn fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔna la i b'a bɛɛ lajɛlen faamuya n'i ye arabu fɛnɛ kalan i bɛ se ka kuranɛ kalan i yɛrɛ i bɛ se ka ala ko fan o fan i bɛ se k'o baara i yɛrɛ ka welewele lase denmansa bɛɛ lajɛlen ma u k'u denw inscrit franco arabu ninnu kan
walasa ka se ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi sabati ni denmisɛnninw labɛnna k'u ɲa k'u kɛ denmisɛnnin ɲumanw ye olu le ye jamana siniɲɛsigiw ye u se ka jamana kumabɔ wagati n'a nataw la. wula fɛ Abdou kosɛbɛ mutada la kosɛbɛ maaw welela ka taa kunnafoni di u ma siga t'a la kunnafoni min ni a bɛ tali kɛ u tun ye maa minnu wele gendarmerie la kan 1 na maa minnu tun welela u ye maaw wele silamɛw wele ka taa kunnafoni ka taa a d'u ma mutada la a kɛnɛ kan e tun y'an ka ciden ye kosɛbɛ Yoram Jalisu an ye kunnafoniya min sɔrɔ an ka jango o lamɛn ni Alahu Taala tɔgɔ ye an bɛ kɔrɔfɔ in daminɛ Ala min ye dunuya hinɛ labɔlen tigi ye wa alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nin ye dantigɛlika kɛrɛnkɛrɛnnen dantigɛlika mun b'a la n'a labɛnna Bamakɔ yan jɔminɛ kalo tile 10 don na ka bɛn Ala ka ciden ka hijira san 1443 ma n'o bɛnna utu kalo tile 19 ma Isa ka bangeli san 2021 dantigɛlika in bɔlen don sunamaw ka jɛkuluba ka faranga tɔnba yɔrɔ ka kɔrɔfɔ daminɛ ni Allahu Taala tanulen kisi ani nɛɛma ko ɲini ka kɛ Ala ka nabi ɲuman kan a n'a ka so dunkew a n'a ka sahaba sanumanw ani maa mun mana tugu la ni baara ɲuman kɛli fo ka taa se sara don ma o bɛɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen tɛnɛn don mun bɛnna jɔminɛ kalo tile 6 ma kira ka hijira san 1443 n'o bɛnna utu kalo tile 16 ma n'o ye Isa bangeli san 2021 a jala Allahu Taala ye ni kodɔn ye ale Ala bɛ kodɔn mun dɔn wa ale Ala de ye kiritigɛlaw ka kiritigɛla ɲuman ye wa kodɔnnaw la kodɔnnaba don a jala Ala ye k'a fɔ Shetana y'a laɲini k'a bɛ tiɲɛni kɛ Mali alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka kelenya k'a yɔgɔyɔgɔ walasa jamana ka basigi tɔ mun to la k'a jɔsi ni fitinɛ dɔ tasuma mɛnɛli fitinɛ mun b'a la ni an ka jamana kariyalen dɔ a kɔ wa jamanadenw mago tɛ a la o kɛra ni maaw welelen kiri bulonda la maa mun ye an karamɔgɔ a Sheikh Mohamed Traoré ni diinɛ laselaw ka tɔnba mun bɛ Mali kɔnɔ o ɲɛmaaba don Mali silamɛw ka lajɛrɛ tɔnba mun ye o conseil islamique ye o ɲɛmaa sabanan don ani ne maa weleli faamaso an ka alimami Ibrahima Musa Jaabi nka ni Ala ka nɛɛma ye Ala mun saniyala n'a kɔrɔta la ani ni Ala ka samantiya ye Ala ye ɲuman k'a ka jɔn ye ka kisi sabati ale Ala de ye semasa ye wa ale Ala de ye kodɔn masa ye o sababu la hakiliw bilala dusuw ɲɛ wa ɲɔgɔn faamu bilala ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɛ Ala ye Shetana ka fɛɛrɛ jugu segi a yɛrɛ ma ni ka Shetana malo a ka laɲini ma sɔrɔ ka Mali alisilamɛw yɔrɔ ma janya fitina la wa gɛlɛya mun tun bɛ yen gɛlɛya banna tano bɛ Alahu Taala ye daminɛ la tano bɛ Alahu Taala ye laban na lahalaya bɛɛ kɔnɔna la sabatili bolo ma an ka diinɛ taabolo kan ani tuguɲɔgɔnya bolo ma Ala ka ciden ka taasira la kisi ni nɛɛma b'a ye nin waliya in kɔfɛ ni Mali sunamaw ka lajɛrɛba tɔn o ɲɛmaa tɔgɔ ye ani tɔndenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye nin ye dantigɛlikan damadɔ ye dantigɛlikan fɔlɔ an bɛ Alahu Taala barikada k'a tanu Ala mun saniyala n'a kɔrɔta la o kɔfɛ an ka jamana marabagaw an bɛ o waleɲuman dɔn k'o barikada o ye jɔyɔrɔ mun ta nin waliya in kɔnɔna la o ye cɛsiri mun kɛ an b'a waleɲuman dɔn o ye ka Alahu Taala deli Ala ka barika don an ka jamana in na ka Alahu Taala deli maa minnu ye jamana marabagaw ye ni kɔɲɔ b'o bolo Ala k'o fanga se Ala k'o dɛmɛ ka Alahu Taala deli jamana ka basigi a n'a ka kanda Ala k'o tanga k'a sabati i n'a fɔ an bɛ waleɲuman dɔn ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ jan ma ani yɔrɔ surun ma kɛnɛ ka ani dogo la maa mun ye wuli ka jɔ kɛ nin ko in na walasa ka fitinɛ tasuma bali ka mɛnɛ wali ka dalata ka Ala deli Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ camanba ye dantigɛlikan filanan an b'anw sara alisilamɛw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko o bɛɛ ka sira Ala ɲɛ bɛɛ ka sabali Ala kama wa bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kun Ala kama i k'a dɔn k'a fɔ ninnu minnu filɛ nin ye
ni Allahu ta'ala ka yamaru de ka da ka joma wa ala ka ciden ka tasra fana do ay mundo ankoro kada ka ala par korna konnala aw mamun dala alala ay sabali aw ka nyonda sabali ay sabati kasra Allahu ta'ala nyanno kala aw betisi o juya kelena ala ko tuguri ko mamun ni srana alanya ninga kala ka sabali ko ala tinyali kala ka sarache bukhari Allah ngali awni aga sahih kononala ko ala ka ciden ko kisi ani nema bayi aw bena fɛnw ye ne kɔfɛ fɛn minnu n'aw b'a fɔ a man d'aw ye nka a ye sabali f'aw ye ne ka taa ɲɔgɔn kunbɛn n ka dalaji dala alikiyama jɔ don na k'a sɔrɔ aw sabalilen don dantigɛlikan sabanan an b'a ɲini maa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i yɛrɛ yɔrɔ ma janya kuma lasamaw la kuma lasama minnu bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ lawuli wali ka fitinɛ tasuma laɲaga wali k'a yuguba wa an bɛ bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ fɛnɲɔgɔnya minnu bɛ kɛ diinɛ kɔnɔna la an ka taa n'a ye diinɛ lajari tɔnbaw la olu ka kɛ a wolomabaga ye olu ka kɛ a jaratigɛbaga ye dantigɛlikan naaninan an b'a jɛya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ fɛn o fɛn mun de tɔgɔ ye k'a fɔ kɔkan kari weleli kiiritigɛbulon kɔnɔna la nin koɲɛ in na anw jɛyalen don ka bɔ a bɛɛ lajɛlen ma wa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa mun bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ko b'i kɔnɔ nin na i k'a bila k'a ko ban pewu masi ka na kɔkan kari kiri wele an ka kiiritigɛbulon na tuguni nin ko in na nin ye a ko jigilen ye k'a da dantigɛlikan duurunan ani a laban an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to an ka ɲɛmaw kɔ olu minnu y'an ka diinɛ ɲɛmaw ye wa waliya minnu bɛ yen ne olu ye kobaw ye bɛɛ lajɛlen man kan k'i da don ko minnu na an k'o segin k'o di an ka diinɛ ɲɛmaw ma olu ka kɛ a kuma fɔbagaw ye ala k'a ma kɔnɔna la ko ni ko dɔ nana o ma ka bɔ siranɲɛ ko la wali hakilisigi ko o bɛ wuli k'a jɛnsɛn k'a sɔrɔ dun n'o tun y'a segin k'a di ala ka ciden ma k'a segin k'a di u ka ko ɲɛmaw ma n'olu ka diinɛ ɲɛmaw ye minnu n'olu ka ko kalifalen don olu de la k'olu tun bɛna dɔn o ka kan ka ko in sen cogoya mun na nka ni ala ka fisamasiya tun tɛ aw kan ani ala ka hinɛ aw tun bɛ tugu setana nɔfɛ fo n'a kɛra maa damadɔ ye aw cɛla an bɛ ala deli jamana in ala k'a latanga ala k'a diinɛ latanga ala k'a basigi latanga ala ka kanda lasabati a kɔnɔna la ala ka an bɛn kelen ma ala k'an ka kelenya kɔrɔsi ala k'an to kelenya kɔnɔna la kisi ani nɛɛma o ye ni ka kɛ ala ka cidenba muhamadu kan a n'a ka so dunkew ani maa minnu mana tugu la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se jɔ don ma an ka kumakan laban o de ye ka tanumada ka Allahu taala ye ala mun ye danfɛn bɛɛ lajɛlen lamɔ masa ye nin dantigɛlikan mun filɛ nin a bolonɔnbilala jɛkulu in ɲɛmaa fɛ mun ye alimam Mahmud Diko ye ala k'an bɛn sababa ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. barako kɛra an bɛna docteur Saïd Mamadu Lawli ale bɛna dakuruɲa labanw lase ka sɔrɔ ka dugawu kɛ an bɛ sɔrɔ ka kɛnɛ in kuncɛ. an baliya alisilamɛw maa fɛn fɛn bɛ laminɛni kɛ ni ala kira ka taabolo ye ni o ye sunna ye parce que silamɛ bɛɛ lajɛlen ma nin ko in kan an ye laseliw an y'u lamɛn a fɔra bamanankan na ka tɛmɛ ka fɔ larabukan na ka tɛmɛ ka fɔ tubabukan na a bɛ se ka se aw ma kan wɛrɛ la fana min tɛ olu ye taalen ɲɛfɛ insha Allah taala fɛn min ye basidunkan ne yɛrɛ bɛ o ta labɛn ni ala sɔnna ayiwa a bɛ na se ani kan wɛrɛw fana ayiwa an ye min mɛn ni laseli min filɛ nin ye baara min kɛra a la o ye an ka dɔnnibagaw n'an ka alimamiw n'an ka diinɛ ɲɛmaaw u jɛra de ka nin labɛn minnu bɛ kɛnɛ kan ani minnu tɛ kɛnɛ kan ka hakililaw bila ka jɛkulu dɔ bila o jɛkulu in o ye a taabolow sigi sen kan olu fana ka taa jɛkulu fana sigi k'a kow sɛbɛn k'a fɛsɛfɛsɛ o tuma na
an bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ ye ni laseli in kɔnɔna na wa k'an wasa don ni laseli in na hali an ka kutubaw la aw alimamiw karamɔgɔw darisiw la nin ko in kɔni kan min bɛ bayanu ye laseli in kɔnɔna na an ka dan o ma fo n'an ye dɔ fara a kan ni maaw weleli ye ka taa sabali ma ani muɲu n'o kɛra laɲini o bɛ sɔrɔ kuma kuncɛ la an bɛ dugawu de kɛ nin ko min ni sitana kun ye a laɲini sisan mun ka sɔrɔ anw ka jamana in ka fara gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ diɲɛ kunnafoni siraw kan ɲɔgɔn fɔrɔnki ani ɲɔgɔn faga ni joli bɔn a kun y'a laɲini sisan k'a sɔrɔ o kibaruyaw de bɛ ka jɛnsɛn nka alhamdulilayi o ma sɔrɔ halisa o laɲini an bɛ ala deli ala kɔnɔ o sabati ka kuma laban ni dugawu ye k'an dama kasi alahu subhanahu wa ta'ala an bɛ dugawu de kɛ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا واصلح لنا ديننا الذي واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم ألف بين قلوبنا اللهم أصلح ذات بيننا اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا ومن علينا بالأمن والأمان في بلادنا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاك